Balma Fembe minte nouvelle du moins. Il y a de très bonnes nouvelles. C'est la fin du terrorisme dans le Sahel. C'est la les terroristes qui ont banné français projet de flène qui a échoué dans l'eau. Balma où est Jamfa qu'on l'a Burkina Kamaka Boulaka Lema. Balma amène en dado ala. Burkina Dougou bele bado comme ko Djibo. Terroristes de Kouné Djibo mena Koum. Mais bien armée a récupéré. Burkina armée a récupéré. Ibrahim Traoré a communiqué avec la présidence là. Balmo AIS chamana befo. Burkina armée où est Djibo récupéré, où est pertimin do terroristes ou yi ningacha. Du jamais vu, du jamais. Ça ri ningacha non terroriste ko abanam balmo a partager. Amen en dadu où est terroriste halaki de quoi. Où est terroriste halaki Burkina. Kidal kofé. Ah, balmo terroriste ko me fait regrouper Burkina ne kera pour que les terroristes nous kuka kololo ka doya Burkina. Balmo amena kana andadu la. Mali armée frère terroriste badé ne boronto tuguni. Menaka yamfana terroriste ka mobile fa be ka bo Mali armée be ka pekushi. Amena andadu o fenela est-ce qu'il y a famu. Otemelengo Algérie ka complicité aya keto. Anyebe mo munu be fait si les vidéos a to angado. Voilà. OK. Voilà. Donc otemelengo mbalmo ambe segingana Jakidal complicité badene kume ni Mali armée kumata Kidal bok ntise kaka kalama. Un colonel Massaoulé anya lame. Et ja 2014 oui en fera quoi Kidal ça dit Kidal là ja Franci de terroristes nous ku armée ku choukou bla ana colonel Massaoulé kumana. Kidal libération fenela iba ya ka foko jaka madia Algérie ko Algérie kun diminen bare do est-ce qu'il y a famu Kidal libération en balmon amena kana andado ola ja iba e yoro libéré la kasro saramake Algérie la ja ore Algérie toro balmon pour que ka andado le sujet nununa je vous demande le maximum de partage avec Kerbla partager fois à ce Burkina partager à ce AES jamana la avec Kerbla ore wato ou tese ka vidéo signalé amaye kabribe vidéo titre dunro ou bika titre lay Facebook ou quel est le censure système d'orgue. Il va titrer d'ordre ou alors il va titrer là et signaler. Ou te faire est-ce qu'il y a comme une nouvelle douma mounundi AES qu'a France te fait arrêter. Donc on l'a même partagé demander à vous faire. Quand il y a un peu fait arrêter Ashura consommer, c'est le meilleur thé au Mali, c'est le meilleur thé en Afrique. Thé Ashura. On te mêle angata à partager boya pour que ne kandado ala. Voilà et quand chef Gafouche Cheikh Chérif Tiami Aïdara Kabako Froatigi, Allah Chérif Gasso Kabako Frala, Fura Mununa Kaimbana Badema, tension, diabète, Froudimi, Rendimi, Kodimi, Chérif Gaga, numéro 75 64 10 10, 75 64 10 10. Kanga Kutubu Nanga Walu Fono et Chagou la Sanakane Pelebele, Abeseko, Teta, Temoroti, Koko na Aguilara Malikola, Wilibeka, Sagarana Fo, Ambe Chagou Sogorefo, Essia Famuka, Jagarifo, Mwadam Abouakar Kamara, vraiment, à ka folie plébélé bien. Ka chaque sala fo Kanjalo, aller de fois Sekou Daouda Kanjalo, fo yan fo Toubakura, Mourke ka kuma mancha, ni Mougamounou Mogobala, Maka, numéro 10 inbox là. Donc, Mbalmo, Ahmedou, en la vidéo qu'on a là, 600, avec vos partages, est-ce que vous voyez? Et, terroristes, Aba Kalama Mali armée dimindo terroristes là. Un bolmo armée terroriste faga Kidal. Armée terroriste désorganisée Kidal. Armée terroriste ka fadoula Kidal. Il va y avoir terroristes, ils ont été obligés dispositif mimbe au bolo. Bolmo ou désorganiser la vie. Il va ou désorganiser les. Il va y unana muneke. Unana ou regrouper ka faranyonga. Ka faranyonga. Koubeta Burkina attaqué. Il va Burkina ga dugu min be n'a be fo ma ko Djibo balma terroriste de flek ata fara yogonga balma e che ninte mana terroriste yele
environ plus de 3000 terroristes n'era comptable au monde plus de 3000 terroristes au lieu de tara farayon forcément balmo akana ini orodia français ka force spéciale ou c'est mala akana ini orodia est-ce qu'il y a comme mercenaires tchadiens c'est mala ko fuka Burkina déstabiliser ou tara kunu kata bari jibo la ka jibo ka odugu menen balmo environ 3000 éléments. Ils ont tiré à l'aide des canons César, nous français, canons César ou yé. Ministre ka véhicule ou fene kume ou bolo parce que bi terroriste te se ka attaquer ni ministre ka véhicule nous te parce que ministre ka véhicule ou debe folo ko fala ka la terroriste ou ñongon je. Donc on va dugu mi me na be fo ma ko jibo environ a jate mene 3000 tie ba saba. O terroriste ou olu de tara bi jibo ka. Même balma ou ta do ko Burkina ko keleke minambe Burkina bolo ni terroriste kuma do kunte bi Burkina ka Burkina est minan sani wakati laba ina ka bulaka lima le capitaine Ibrahima Traoré a un véhicule minsan a plus de est-ce qu'il y a un véhicule banani plus de 4000 véhicules blindés le nombre de drones TBD Bayaktar et bah Burkina a nombre a augmentera Bolmo, recrutement ne peut qu'à tient au Burkina a investi dans la formation des forces spéciales. Ou bien la force spéciale ou il va y avoir ou bien investi ou quoi formation na ou quoi unité blindée chara. Bolmo, bimemi foyer AES jamana kono. Il se ga dugu do attaquer. Mais quand foyer bi sigo dugu la, wallahi atisega ke. Il connaît se ga dugu do attaquer. Mais qui sigi o dugu konna la bolmo atisega ke. Donc, on est stratégique là. Le Burkina a amassé ses troupes, ses forces spéciales. Ou une force spéciale ou Farayonga. Kouka Keletio Farayonga en Balmao, Essia Fomu. Kouka renseignement ou Farayonga. En même temps, Burkina, ou soldats encadrés par des instructeurs russes. Ils sont Burkina soldats formés. Accord de défense de Burkina ni Russie fenêtre. Ou bien quelqu'un minant pas de nesro. Donc on est stratégique là. Il va y avoir Soromadaina. Burkina ou Djibo récupéré. Le Burkina a engagé plus de 5000 éléments. Bon, mon avion mega koshili que sans fait choco mena ka tasuma flité. Parce que terroristes on a bois kalama ka foko dia avion badé quelqu'un minant badé mais Burkina bolo Djibo kelere là. Abaro Djibo est symbole badé. La ville de Djibo on est kera sababoué. Damiba Bina, on est kera sababouye Marc Christian Kabore a fait un fanga tiena balmo. Donc on est là, il fallait coûte que coûte, Tchogo Bella récupérer la ville de Djibo. Donc au bara, aux opérations de Damne là, il va y avoir Bi Burkina artillerie ou quoi BM21, est-ce qu'il y a fait ou quoi Berdemou, balmo ou commencera ou nana ou terroristes nous encercler de couteaux ville qu'on a là. Bolmo bugu bunte ni munu ngo kube boli iba e ka fo drone mu ko la ni munu ngo kube boli hélicoptère Mi24 ni Mi35P nunu be ko la iba e ka fo ye terroriste materi o be ka terroriste ko si sans faire force spéciale be ka progresser duguma abe fo guerre mi ma la guerre éclair Burkina o de ke terroriste la balmo uta do ko AES jamana be ka farine quoi uta do ko AES jamana ou baby go bigo dide ou baby go dangala de biame wakati mna. Donc avec terroriste gono ko Kidal ko obane ko se kata dogoto soro Burkina ou ta kalama. Pendant que Burkina bugu koshi ou ka duguma mo be ratissage là pendant que drone bugu pilonné ibaye artillerie fene be ka couler ou lu be ka marfa manga sugu be bo duguma la. Bolmo au bout de 3 heures de combat Marfa Mangan kera côté kile, Marfa Mangan bora Burkina ka armée ka côté là. Pendant que Burkina beka ou goshi, il va y avoir Mali armée fene jolema ka frontière là. Mali naga Albatros naga Super Ticano, olu jolema ni munu ngoku be bulgado Mali konna là. Balmo Mali armée fene bolu bo barala. Donc Burkina armée est succès bele bas de ke, ou est terroriste ou goshi ka leader ba befra. Balmo à peu près plus de 400 terroristes. Terroristes tchèques maintenant. Balwaba kalama au Burkina ou de fera terroristes là. Plus de 400 terroristes. 3000 nana 400 terroristes. Oye mounou sera ka kontere. Drone ye mounou halaki.
olu dama se ka dɔn parce que k'a fɔ k'i bɛ kolon ni bu fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ taa décompte kɛ k'i bɛ taa compte kɛ k'a lajɛ mɔgɔ nombre joli de sara i b'a ye k'a fɔ n balimaw o ka gɛlɛn a nɔgɔnni na donc Burkina i b'a ye an information minnu sɔrɔ ko plus de 400 terroristes ko terroristes a cɛ 400 k'olu de halakila olu de tora la n balimaw walahi u bɛ kɛlɛ in bila o de la AES an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ka bolo di ɲɔgɔn ma u ka coopération parce que terroristes b'a fɔ u bɛ bɔ Mali la ka don Burkina o y'a sɔrɔ Mali ye Burkina informé Burkina b'i labɛn u b'a fɔ u bɛ bɔ Burkina ka na Mali la o y'a sɔrɔ Burkina ye Mali informé u b'a fɔ k'u bɛ don Niger o y'a sɔrɔ Niger ye Mali autorité ni Burkina n balimaw ratissage bɛ ka kɛ Sahel kɔnɔna la walahi n bɛ min fɔ a ye u bɛ ka taa rythme min na dans 6 mois i tɛ terrorisme ko kuma mɛn nin bɛɛ ye tubabuw ka manamana ko de tubabuw ka ko créelen de ye en complicité avec l'Algérie o de senfɛ i b'a ye Algérie presse fana bɔra ka mun de fɔ Algérie ka kunnafoni di sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ ko Mali ye offensive min kɛ Kidal ko ja ko Mali ma Algérie consulté ko Mali min sara Algérie la en même temps ko Russie fana tigɛlen don Algérie la ko Russie ma information demandé Algérie fɛ u m'a ɲini Algérie da ka don kɛlɛ la u ma foyi sara Algérie la Russie ni Mali ye Kidal opération na intervention kɛ k'a sɔrɔ u m'u sara Algérie la ko wa ko Russie ye kangari da tuguni Algérie ye k'a kana sɔn a sen a ye Kidal janfa la dɛ ko baara min bɛ ka kɛ Kidal ko Algérie k'i sen bɔ a la n'o k'a sɔrɔ ale de bɛ Yadi Agali kɔkɔrɔ ko Algérie k'i sen bɔ a la ko n'o k'a sɔrɔ Algérie de bɛ Amadou Koufa kɔrɔ ko Algérie k'i sen bɔ a la ko n'o k'a sɔrɔ Algérie de bɛ ka terroristes n'u banna la u bɛ t'u ka mɔgɔw furakɛ Algérie Russiw ye kangari da ko Algérie k'i sen bɔ a la i b'a dɔn Algérie u bɛ Russiw ka kangari da kan mɛn dɛ parce que n'i y'a mɛn ko Algérie kɛra puissance ye dɔwɛrɛ tɛ o Russiw de sɔnna ka kɛlɛkɛminɛn feere u ma sans les Russes l'Algérie n'est rien Russiw de Algérie kɛ Algérie ye parce que bi kana dan diɲɛ pétrole ka k'i bolo diɲɛ wari sugu bɛɛ ka k'i bolo i b'a dɔn jamana bɛ jamana la ni n'olu man di u tɛ sɔn ka kɛlɛkɛminɛn feere i ma wa n'u ma kɛlɛkɛminɛn feere i ma u bɛ rébellion wuli i ka jamana la pour que ka se ka t'i ka pétrole ani i ka taji i ka dugu jukɔrɔfɛnw pour que ka se ka taa olu bɔ donc i b'a ye k'a fɔ Russie ye kangari da Algérie ye ko Algérie k'i sen bɔ terroristes ka janfa la bon bi c'est l'Algérie qui se sent le plus menacée wa Assimi Goïta fana ko k'ale ni terroristes ka sigi ka fɔ k'a tɛ taa kɛ Algérie ko Algérie da bɔra Mali accord d'Alger ko Algérie da bɔra la ko Mali kunkanko kuma k'a tɛ taa fɔ Algérie Assimi ye cɛbakɔrɔ ye n balimaw Assimi Goïta wallahi a kan ka fɔ Assimi de kɛra sababu ye a ye Algérie da ta k'a bɔ Mali situation na sinon ko mana gɛlɛya tuma o tuma an ka taa an frères ye Algériens ye an balimaw ye Algériens k'an ka taa sigi ka fɔ kɛ an n'u bɛɛ ye kelen ye biɲɛkala i na sen dalen biɲɛkala kan u bɛ ye yanni diɲɛ wuli cɛ donc a donna bi ko c'est l'Algérie le problème Yadi Agali dogolen bɛ Algérie de est-ce qu'il y a faamu selon certains renseignements olu de tun bɛ k'a dogo mais actuellement a ka dogo banna parce que Yadi Agali est encerclé par l'armée malienne u bɛ kuluwo min kɔnɔ u tɛ se ka bɔ kuluwo in kɔnɔ u bɛ kuluwo min kɔnɔ u tɛ se ka bɔ kuluwo in kɔnɔ Mali armée kɛlen don est-ce qu'il y a faamu Tegargar kuluwo fan bɛɛ k'a datugu ni kɔngɔw sɛgɛn ou bien minɔgɔw sɛgɛn u bɛ bɔ ka na k'u yɛrɛ rendu balimaw a b'a ye k'a fɔ baara belebeleba de kɛra est-ce qu'il y a faamu donc Kidal opération balimaw Algérie presse de bɛ ka bɔ sisan parce que ça c'est la perte de l'influence de l'Algérie sur le Mali ko Algérie ka influence de bɔtɔ filɛ nin ye Mali kan wa Algérie a ka influence de bɔtɔ filɛ nin ye Sahel fana la nin ye Algérie da de bɔtɔ ye Sahel ko la balimaw o de la n'a fɔra ko jamana sabali diɲɛ fɛn tɛ anw ma min kɛ Algérie ye an ye Algérie bonya an y'u karama depuis 91 rébellion ka n'a bila bi la kɛlɛ o kɛlɛ mana wuli anw bɛ wuli ka se Algérie de ma mais Algérie tile kelen tɛ anw dɛmɛ Algérie bɛ anw minɛ de ka di terroristes ma parce que a b'a kunna si jamais basigi nana Mali kɔnɔna la ko Mali bɛ sɔn ka tɛmɛ a la Algérie bɛ logique min kɔnɔ ko Mali kana n'ale dépasser bi a dun se t'a la Mali bɛ Algérie dépasser parce que pétrole min n'an bɛ ka bɔli daminɛ pétrole bɔli bɛna daminɛ dans les tout prochains jours a bɛna bɔ rapidement bila ka suma tɛna y'a la dɛ pétrole bɔli bɛna daminɛ san donc ni pétrole bɔli daminɛ la i b'a ye sanu ale ni dugu jukɔrɔ nafolo tɔ minnu bɛ yen Mali bɛna commencer de ka armement san Mali bɛna commencer de ka MiG 21 a tɔgɔ MiG 31 ka olu san Mali bɛna commencer de ka Sukhoi 57 ka olu san Mali bɛna ka Sukhoi 27 nombre caya
San o san Mali bena 10 avions de combat, 10 hélicoptères, 10 drones TBD. Mali armée bini labene, qui labé pour que ka koropaye. Parce que AES mi sigilen fleni. Aba kalama ko AES in fana mandi Algérie. Parce que G5 Sahel sigira Algérie ma songado. AES in sigira iba Algérie a te douala. Wa dun seta la Mali tena yaga mituguni, Burkina tena yaga mituguni, esi ya famu Niger tena yaga mituguni. Wa Algérie ka influence ni o de bane. Donc armée ko ka fo moye. Iba kuna sini ay opération belebele ba do ke ka terrorisme suit. Terrorisme ja obena mugujugu de kunta. Ese e diso obena o ravitailler de Menaka. Nous ravitailler Menaka ka dumuni ni balo sa. Ese ya fam obe segata na e o ka dogo wo la parce que Mali armée keleme ko koronjogo mina Congo bula minoko bula fuka bolka do dugu kono. O armée a to u dona dugu kono ka sogo ni dumunu sa. Donc u tato Congo kono la o kelen ku ka chetawo. U ka chew ta yorom na ku do katkati kono. Iba ngo drone missile na ku frapper law. Au frapper. Iba bo min galama balma wallahi ay mobile ka si finfi kure. Balma terroriste bade ne halakira ka dumunu tiena. Wa munu be kulu wola ce qui est sûr Congo be songa ulu faga ka kulu wo kono na la esi ya fam. Donc iba e Congo be ulu faga ka kulu wo kono. Donc balma ko beki aklisi AES wille no Burkina beaucoup boronto. Vraiment, chapeau au peuple burkinabé, chapeau à l'armée burkinabé. Oui, victoire, mais ça, c'est du jamais vu. Barkan de Sénégal, Burkina. Ou quoi, opération sabre français. Burkina est succès, mais Djibo de Sénégal. Donc, les victoires, mon kera, bolmo, il va y avoir au-delà AES Tokanga, Frangonga, AES Tokanga, renforcé. Ouai, ici, quelqu'un, AES Jamana, Kaba Bedeme. Quand on AES Jamana, l'Alliance des États du Sahel, a kokata to Franci Bolo. Ata son Francica foka ben Jamana non jampa. Abado ne farafina autant de créer l'État. Farafina autant de créer les. Et c'est ne alliance, et c'est alliance qui repose sur l'accord de défense. Car alliance que Jamana on y accord de défense car autant alliance y seulement en une alliance là, on a intégré le volet économique. Un volet économique a intégré à la SIAFAM. Donc, vraiment, Bolmo, il va y avoir ni information, mais en boulot à Dauma. Ani, colonel Massaoulé, Kumana, déjà 2014, a explication dit à moi, déjà 2014, Mali armée Kelen à Kidal mene. 2014, Moussa Maragatakala. Armée Agila Tiele, déjà français, a fait quoi armée Kabo. Armée ka boko ka trêve ke ko ka kele jo ko cesser les faits au kunye pour que o ka se ka renfort ka odi terrorisme mo ma 2014 ko français Massaoulé ko ka Bamako état major wele we Bamako état major wele o ma nya surala o nana mun ke Massaoulé ko kele victoire gagné ko be bo min kalama hélicoptère de nana o be ka Mali armée ka position sous hélicoptère ou beka Mali armée bombardé hélicoptère ou beka Mali ka armée ka position de terrorisme wa hélicoptère ou beka terrorisme checkana nou ou beka na ou checkana nou ka kla ka force spéciale ou jamana do force spéciale ou ka o fara terrorisme ka pour que ka Mali armée attaquer or la 2000 à 3 boto flemano 2014 Mali armée a été défaite parce que l'armée malienne s'est battue contre la France en terrorisme continue on en français de comme donc balma ni information demando rebe en boulot ka daw kulo ka balma gena o denga famara c'est la jury chercheur ka mo akli jigi et Cheikh Soufi Ibrahim Boire aka safna yi donc ni mo be ka yin ngal ke na be street ke abe karsige di abe dawla di aka chala fe ni kan commerçant bolo munu be jakula barawla est-ce qu'il y a fami be ko la ni en quoi be sirini street ke ka karsige la na ka dawla na Cheikh Soufi Ibrahim Boire ni be fa kan safna so be welel ga 75 58 76 32 o temalengo ama kunche naka nie no aka dawla tulubara est-ce qu'il y a famu pour que ki mandia ki koja aramadunye surtout mo mo be extérieur la yoro ni taraiba e ka papier ko be gela e ko be gela ini yen sigibagaw inu kanga be est-ce qu'il y a famu aramadungu kan commerçant aw munu be jago la est-ce qu'il y a famu pour que client be ka bolgani fe e jira ka Cheikh Soufi Ibrahima Boire no e tiketu morga ka kan ni tulubara en soro ala togo munu na be dawla ko fo lu de farala nyon nga kenna
a ka numéro est 75 58 76 32 ka mɔgɔw hakili jigin Cheikh Sophie Ibrahim Boire i b'a ye k'a fɔ Cheikh Lassana Kane ka kalanden de don donc an ka foli bɛ Fatumata Ɲani Batuli ye a bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka ɲumanya min kɛ a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ vraiment an b'a fo la k'a ka continuer salamu aleykum